Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔba. Bi ye araba ye novembre kalo olu ale jɔra ale tile fɔlɔ ye bi ye an balima cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔba minnu fana bɛ k'an filɛ an ka pajiw kan n'o ye an ka page Facebook ani YouTube. Ayiwa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn limanaw min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye laadala jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonya ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ olu ka wulikajɔ don anw ta ye k'a lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na ni an sigilen o de kɛnɛ kan limanaw kuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an filɛ nin sanga in na. Limanaw gafew bɔra minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ les échos ale bɛ yan min ye Nouvelle Horizon ye ale bɛ an bolo kɔrɔ yan les soirs de Bamako ale fana bɛ yan ka taa se les républicains. Limanaw ni fasiri de sɛbɛn an bɛna ninnu de lakale aw ye aw ka faamuya kama. Fasiri de sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko les échos welewele a kumana limanaw ale y'a jira k'a fɔ ko Mali armée ayiwa ko MINUSMA ka tagaliko kuma de fɔlen bɛ yan n'o ye Kidali marabolo ye. N'i ye jateminɛ kɛ kununko tarata min bɛ octobre kalo tile 31 fɔ ko fɔ a jarala k'a fɔ MINUSMA diɲɛ gɛlɛya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali la yɔrɔ ale bɛ k'a ka minɛnw cɛ sisan ka bɔ jamana kɔnɔna la. A jarala k'a fɔ kununko Kidali kan ko MINUSMA y'o bila pewu ka min ye u yɛrɛ ɲini. Walasa min bɛ tali kɛ Mali armée y'a jira k'a fɔ ko nin tali in kɔni ma ayiwa a bɛna fɔ a ma sara olu la a kɛra tali joona joona yɛrɛ ye. N'i ye jateminɛ kɛ nin tagali min filɛ nin MINUSMA ka tagali min filɛ ka bɔ Kidali marabolo kɔnɔna la nin b'a jira k'a fɔ u kɔni y'u kɔdon Kidali kɔnɔna ayiwa u ka pankuru laban min yɛrɛ ni o bɔra Kidali k'i kunda Gawo kan o kɛra ayiwa min ye wulada fan yɛrɛ fɛ fasiri ka ɲɛfɔli la. Min bɛ tali kɛ u ka mobili laban minnu fana bɔra n'o ye casque bleu tun bɛ olu kɔnɔna la o fana bɔra Kidali ayiwa a jarala k'a fɔ o bɔra Kidali kununko yɛrɛ n k'a fɔ bi yɛrɛ sa kɛ o bɔra Kidali bi k'i kunda Gawo kan. A jarala k'a fɔ min ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu ye Cadi ka kɛlɛcɛw ye ayiwa ko a jarala k'a fɔ olu fana bɔra Kidali i n'a fɔ olu bɔra i n'a fɔ Aguelhok ani Tesalit i n'a fɔ u bɔra Kidali cogo min na ayiwa o kɔra octobre kalo tile 21 a tile 22 ayiwa k'olu yɛrɛ sera Gawo octobre kalo tile 29 tɛmɛnen de. Min ye MINUSMA ka kɛlɛcɛ ninnu ye u y'a jira k'a fɔ ko u kɔni u bɔra Kidali ani nin dugu saba tɔ min filɛ n'o ye Aguelhok ani Tesalit ye ko a kɔni kɛra gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la. U y'a jira k'a fɔ ko nka olu se tɛ nin ko in na olu kɔni bɛ yɛrɛ ɲini de bolo ma sisan sabu u ka ɲɛfɔli la lakanabaliya min waralen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a tɛna olu yamaruya fiyewu u ka se k'u sigi Kidali mara walima Tesalit walima Aguelhok o fanfɛlaw fɛ. Yɔrɔ u teliyara ka bɔ Aguelhok ani Tesalit fanfɛlaw la waleya kelen limanaw ko de taara ka Kidali mara fana sɛgɛrɛ kununko a jarala k'a fɔ min ye MINUSMA ye a y'a ka minɛnw cɛ teliya la limanaw ka Kidali marabolo bila. N'i y'a lajɛ nin teliya tali min filɛ nin ye ni a bɛ yɛrɛ ɲini yɛrɛ de bolo ma Nations Unies u ka bolofara min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye
a y'a jira k'a fɔ minɛn minnu b'u bolo n'olu tɛ se ka taga yala ka segin n'u ye u bɔyɔrɔw la walima jamana minnu bɛ yen n'olu sen bɛ MINUSMA ko la n'u de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka minɛn ninnu di minɛn ninnu caman de bɛ yen u ye dɔw tiɲɛ minnu tɛ se ka taga yala u y'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u sigiyɔrɔw la yen nɔ walasa MINUSMA y'a jira k'a fɔ ko a ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye polisilakaw ni kɛlɛcɛ wɛrɛw ye olu kɔni ye kɛnɛ bila a jirala k'a fɔ ONU yɛrɛ ka sariyaw b'a fɔ cogo min na ko ni yɔrɔ man ɲi ni kɛlɛ bɛ yen walima ni lakanabaliya bɛ yen u ka u teliya joona joona a jirala k'a fɔ ko camion 200 ɲɔgɔn na olu makɔnɔnin bɛ Kidal n k'a fɔ Gawo mara kɔnɔna la kabi septembre kalo tile 24 tɛmɛnen na ko ka bɔ Tesalit Aguelhok ani Kidal ko a jirala k'a fɔ MINUSMA u ka minɛn caman de bɛ yen o donna o camion ninnu kɔnɔna la min ye ONU ka nin bolofara min bɛ Mali la n'o ye MINUSMA ye ko a kɔni taara ka bɔ Kidal kunungo nka tagali i mana Mali finitigiw ka bataki dɔ kɔnɔna la ko a ma kɛ i n'a fɔ sarangana ni olu la nin ye u ka kan 8nan nin ye o de bilalen tan kan 13 de bɛ MINUSMA bolo Mali kɔnɔna la yan kan 8nan de bilalen filɛ nin ye tan dɔ ko u ka baarakɛlaw MINUSMA baarakɛla maa 600 ɲɔgɔnna a bɛ se o ma n'i y'a lajɛ ONU ka sariya min bɛ yen n'o ye résolution 2690 o de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yamaruya limana u ka Mali jamana bila nka limana o don kelen Mali finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye olu ka bataki dɔ la ko MINUSMA kɔni bɔra Kidal ko nka u ye jateminɛ min kɛ ko nin ka kan min n'o kan ka bila faamaw n'o ye forces armées maliennes ye olu ka bolo kan a ma kɛ a kɛcogoya la MINUSMA kɔni ye Kidal bila ka i yɛrɛ ɲini a bɛ n'a fɔ yɛrɛ ɲini yɛrɛ dangan de don ko nin bɛ se ka kɛ basigibaliya wɛrɛ sababu ye sabu Mali finitigiw bɛn'u labɛn de kokura i mana k'u tɛgɛ da Kidal kan sabu MINUSMA bɔra Kidal maa wɛrɛ de donna Kidal min tɛ Mali finitigiw ye n'o ye banbanciw an'u ka jɛjugu i mana olu de bɛ Kidal nin waati in na Mali armée a fɔra k'a fɔ an bɛ hakɛ to baara in kan ka kɛ cogo min na a ma kɛ o cogoya la min ye forces armées maliennes y'u ka kuma laban ni o de ye ko MINUSMA kɔni taara cogo min na nin tɛ taa cogo ye wa ko a bɛ na ni basigibaliya ye yɔrɔ kofɔlen na n'o ye Kidal mara ye jamana ale ye fasidi sɛbɛn kelen ka kuma la n'o ye ECHO ye ECHO y'a jira k'a fɔ ko EDMSA ko tɔ ko ji ka da a sɛnɛ kan sabu halisa min bɛ tali kɛ kurankotigɛ ko in jamana a tɛ ka bɛn jamanadenw ma o de la min ye jɛrɛjɛkulu dɔ ye coalition publique ce que vous payez ale de ye kunnafonidilaw wele kunungo tarata octobre kalo tile 31 k'a jira k'a fɔ ko laɲini dɔw bɛ olu fɛ laɲini ninnu dɔw bɛ tali kɛ coalition a ye welewele dakan bila conseil national de transition CNT u ka nin ko in ta bala joona joona u ka commission dɔ sigi n'o ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye walasa EDM ayiwa kunnafoni minnu dira kɔsani na ayiwa minisiri fɛ min bɛ jiko ni kuranko kunna ayiwa CNT ka commission dɔ sigi joona ayiwa minisiri ye kuma min fɔ ka se ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko la joona u ma da o ma u ye wele bila ayiwa min ye vérificateur général bureau du vérificateur général ko ale fana ka lajɛ a k'i son don nin ko in na joona u ye wele bila maa wɛrɛ ma o ye cakɛda ye min fana bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ office central de lutte contre l'enrichissement illicite dɔw k'a ma ko OCLEI jamana ko a ka dossier in ta ba la sabu ayiwa nin kuma min fɔlen filɛ nin ye minisiri fɛ k'a fɔ ko jateminɛ min kɛra EDM kɔnɔna la jamana kurantigɛ jaako sababu foyi t'a la ni sonyɛni tɛ n'o de ye ka taji minnu kan ka mansin minnu bɛ kuran labaara ka kuran di jamanadenw ma taji min bɛ kɛ o la ko tajiw de bɛ sonyɛ o de kɛmɛ sababu yɛrɛ ye kuran bɛ tigɛ jamanadenw na bi min bɛ nin jɛrɛjɛkulu in coalition publique ce que vous payez a ɲɛmɔgɔ Abdul Wahab Jakite a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ kɔni ɲɛ bɛ kurantigɛ a kɔlɔlɔ la bi ka ɲɛsin jamanadenw ma n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔna la bi maa minnu bɛ yen ni olu ka baara ye débrouiller ye jamana soudeurs ka taa se jɛgɛ feerelaw jɛgɛkɛnɛ feerelaw a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ lajɛlen gulonnen bɛ kuran de la
n'a fɔra k'a fɔ courant yɛrɛ tɛ sɔrɔ fiyewu yɛrɛ olu ka baara olu dun fana ka baara de bɛ sɔrɔ yakubaya jamana kɔnɔ olu de ka sɔrɔ fanga ka bon jamana kɔnɔna la kosɛbɛ ko n'i y'a lajɛ min ye minisiri ye min bɛ kuranko ni jiko kunna min ye Abdul Wahab Jakite a ko olu kɔni ta tora minisiri yɛrɛ foli de ma sa sabu minisiri ye nin baara min kɛ n'a bɔra ORTM la ka kuma kɔsa in na ka n k'a fɔ EDMSA gɛlɛya fɔ n'o de ye sonyɛni ye k'o de bɛ EDM kɔnɔna la bi kurantigɛ min n'a bɛ senna kun wɛrɛ t'a la fo sonyɛni ko minisiri ye nin kuma min fɔ a ye galabu sɔrɔ ka kuma fɔ ko minisiri ka kan ka dɛmɛ ko a ma da u ma a ko tile 4 dɔrɔn kɔnɔna la sitɛrini minnu bɛ yen n'o bɛ tajiw doni o 59 jamana ko o tununa Balenge ani kuranso tɔw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ ko u bɛ se ka faamu cogo di ko minisiri bɔra ka nin kuma min fɔ jamanadenw kan ka fara ɲɔgɔn kan de société civile wo kunnafonidilaw wo jamanaw ka minisiri dɛmɛ a ka nin kuma in na sabu EDMSA kɛlen bɛ a damana cakɛda ye min yɛrɛ n'a tɔgɔ man di bi a yɛrɛ kan ka baara min kɛ n'o de ye ka kuran di jamanadenw ma u sen tɛ ka o baara kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko gɛlɛya kun dɔnna jamanaw fɔra ka ɲini gɛlɛya la joona min ye nin jɛkuluba in coalition PCQVP u ye kunnafonidilaw ka weleli la u ye kunnafonidilaw ladɔnniya k'a fɔ laɲini min kɔni bɛ olu fɛ o de ye ko vérificateur général ka dossier in u kana nin ko in bila dagirinda la min ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite u ka nin ko in ta ba la joona CNT conseil national de transition olu fana ka jɛkulu dɔ sigi n'o ye commission d'enquête dɔ ye u ka se ka nin ko in k'a da kɛnɛ ka jamanadenw u k'a dɔn u ka nafolo min bɛ bɔ ka don kuran na u ka se k'a ta yɔrɔ dɔn u ye kuma laban ni mun ye o ye k'a fɔ u ye wele bila hali kunnafonidilaw yɛrɛ ma ko olu kɔni jigi bɛ kunnafonidilaw fana kan sabu EDMSA bɛ danga min na bi a kɛn bɛ ka kɔlɔlɔ min lase jamanadenw ma a kɔlɔlɔ in a tɛ se ka fɔ ka ban u ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw fana ma u k'a lajɛ u ka taabolo yɛlɛma énergie ko min bɛ sen na n'o ye ka tajiba san ka taa dɔw b'a suɲɛ k'u ka se ka dabila ko u k'a lajɛ tile min b'an fɛ yan ka tile ka se ka labaara ani fiɲɛ min b'a fɛ yan fiɲɛ ka se ka labaara ani ka ba don sira wɛrɛ la kuranko nasira la walasa kuran bɛ se ka di jamanadenw ma cogo min na u ma da u ma k'u yɛrɛ bɛ wuli ka t'u ta da bɔgɔ jeninen kan k'u bɛ plainte kɛ u ma maa tɔgɔ fɔ plainte contre X o b'a jira k'a fɔ u sigalen bɛ dɔ kɔni na nka siga in u ka se k'a tigi ɲini maa min bɛ ka jamanadenw ka nafa tiɲɛ kuranko nasira ninnu na kunnafoni de ye nin ye limanaw an ye nin bɔ Eco welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon limanaw Nouvelle Horizon kumana a y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na terrain sira yɔrɔ terrain wulila a kɛra bɛɛ lajɛlen ma nisɔndiya de ye nka ko terrain ka kasaraw de cayalen bɛ kosɛbɛ nin waati in na a kɛra sababu yɛrɛ ye minisiri min bɛ sirabanko kunna transport a kumana a ye bataki kɛ ka siraban kasara minnu bɛ yen ni terrain bɛ k'o kɛ nin waati in na ka kuma fɔ walasa n'i y'a lajɛ kabi juin kalo tile 9 tɛmɛnen in na yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ nin kɛra nisɔndiyaba ye kosɛbɛ jamanadenw caman bɛ u ye tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ ko ala danga nin kɛ ten sa min ye terrain sira ye a ka wuli terrain ka kule duguw ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw ko terrain wulila nka terrain fana kasaraw de bɛ a nɔfɛ nin waati in na tuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ ko terrain ye kasara kɛ dugu dɔ la o kasara o bɛ taa laban maaw ni bɔnɛni na o de la minisiri bɔra kunungo yɛrɛ tarata ka bataki kɛ ka wele dakan bila jamanadenw ma minnu bɛ yen ni u sigilen bɛ terrain sira ninnu da la dugu o dugu bɛ yen k'u bɛ arayi kɛrɛfɛla la u k'a lajɛ u yɔrɔ janya arayi la walima minnu bɛ yen n'u bɛ arayi tigɛ i b'a sɔrɔ arayi tigɛtɔ u t'u janto u yɛrɛ la u bɛ taa kɛ siraban kasara ye limanaw n'a fɔra k'a fɔ ko nisɔndiya o ka tila ka kɛ nisɔngoya ye yɔrɔ a ma dabɔ o kama o de la minisiri ko a ye laɲini damadɔ kɛ k'o ɲini maaw fɛ u k'u janto terrain sira kɛrɛfɛla la ani minnu bɛ yen ni olu bɛ taama la terrain kan k'a fɔ de terrain jɔra n bɛ bɔ ka yala yala arayi sanfɛla la o tɛ bɛn walima minnu bɛ yen ni terrain bɛ boli la k'a fɔ n bɛ gɛrɛ terrain bolitɔ la u ka o fana dabila ani minnu fana bɛ yen ni kangari dara u ye a mɛnna k'a fɔ u kana so jɔ terrain sira ninnu kɛrɛfɛla la sabu a fɔra de ko dugubaw kɔnɔna la mɛtiri 25 i k'o bila i ni arayi cɛ
o ye dugu kɔnɔna ye min ye kungo kɔnɔna ye ko mɛtiri 50 ɲɔgɔn na mɔgɔw k'o bila u ni arayi cɛ nka a yera k'a fɔ nin tɛ ka labato o de kɛmɛ siraban kasara caman sababu ye bi minisiri madame Danbele Madina Sisoko a ka kuma la k'a bɛ wele dakan bila jamanadenw ma u ka nin ko in ta jamanadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔ bɛɛ k'a lajɛ ka ji dɔɔni kɛ i koliji la sabu nin waati in na terrain ka kasara a bɛ ka caya kosɛbɛ nin waati ninnu na ko a bɛ wele bila jamanadenw ma u k'a lajɛ u k'u yɔrɔ janya terrain sira ninnu na lemanaw Nouvelle Horizon kelen ka kuma la a ye ɲininkali kɛ a ko madame Buhari Fili Sisoko yalima madame Buhari Fili Sisoko bɛna to kaso la fo san 3 wa k'a sɔrɔ ni a ka kiiri ma kɛ a ma bila liberté provisoire fana na fasiri Nouvelle Horizon y'o ɲininkali kɛ a ko kabi utukalo tile 26 tɛmɛnen san 2023 o tun y'a san 2nan de ye madame Buhari Fili Sisoko minisiri min n'a ye sɔrɔ ani nafoloko minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita k'o to fanga la a minɛna utukalo tile 26 san 2021 dossier min bɛ yen n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ ka avion sanko kuma ye ani finitigiw ka minɛnw olu sanni n'o tɛmɛna Mali jamana minisiriso min bɛ défense ani société Guillostar o ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ Guillostar Sarl a jala k'a fɔ madame Buhari Fili Sisoko ale ni a kelen kun tɛ a jɛ dɔw fana tun bɛ yen olu fana minɛna nin cogoya la hali n'a sɔrɔla maa kelen o kɔni fatura k'a to minɛni hukumu kɔnɔna la ko maa kelen wɛrɛ bɛ yen o ye IBK ka minisiri kɔrɔ wɛrɛ ye nafolo ɲinina o fɛ n'o ye caution ye o sera k'o sara o fana bilala nka kɔsa in na ko procureur min bɛ cour suprême tɔgɔ la Mamadu Timbo ale bɔra ka kuma dɔw fɔ kɔsani na bɔlɔlɔ n k'a fɛ kunnafoni siraw kan ko mɔgɔ kɔni tɛ se ka minɛ ka bila kaso la minɛni min n'o ye détention provisoire ye ka se ka san 3 kɛ o la min ye procureur ye a ye nin kuma fɔ madame Buhari Fili Sisoko dun an bɛ k'an kunda san 3nan de kan sisan a ka minɛni na kasolasigi la nin waati in na nin kuma min fɔra procureur fɛ Mamadu Timbo a bɛ maaw bila ka u yɛrɛ ɲininka yalima n'a sɔrɔla madame Buhari Fili Sisoko ale min n'a a ma sɛgɛn a ma ɲinɛ ka laɲini kɛ ko ale ka kiiri ka kɛ ten sa kiiri ka kɛ tiɲɛ ka dɔn walasa ale n'a jo b'a la a ka to kaso la n'a jo yɛrɛ t'a la n'a jo t'a la u k'a bila kaso la walima n'a jo b'a la u k'a bila madame Buhari Fili Sisoko ye nin laɲini kɛ a mɛnna laɲini min kɛra a fana fɛ o de ye ko a ka 500,000 sara a y'i kanto k'a fɔ wari t'ale bolo ale bɛ se ka o sara cogo di kabi waati jan a ye lettre yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma madame Buhari Fili Sisoko a ka san fɔlɔ kasolasigi la jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ko a waati la a y'a ɲini a fɛ ale min yɛrɛ de bɛ sariyatigiw bɛɛ lajɛlen sanfɛ magistrat suprême ka yira la k'a fɔ a k'i sen don nin ko in na sabu ale madame Buhari Fili Sisoko ale bɛ kaso sigi min na bi a dan b'a la k'a fɔ ni kiiri ma tigɛ tiɲɛ tɛna se ka dɔn ale b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a ka se k'i sen don nin ko in na dossier in k'a ta ba la u k'ale ka kiiri tigɛ u ye wari min ɲini ale fɛ k'ale k'o di wari in tɛna se ka ye ale bolo ale tɛna se ka wari in sara ale bɛ min kɔni nɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ ko jalaki binnen b'a kan o tuma o ka kiiri tigɛ kiiri n'o ye min fɔ ale bɛ tugu o kɔ limanaw nka kɔsa in na min ye procureur ye min bɛ cour suprême kunna ale bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ Nouvelle Horizon ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla madame Buhari Fili Sisoko san 3 min natɔ filɛ nin ye n'a sɔrɔla nafolo de bɛna bɔ ka di wa walima a bɛna bila fɔlɔ ka taa ka so yanni a ka kiiri don cɛ o de ye ɲininkali yɛrɛ ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonyaba sirdi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Soir de Bamako ale kumana limanaw M5 RFP comité stratégique ko ye u taara bɔ Choguel Kokala Mayiga ye Choguel Kokala Mayiga ko a ka i da don jamana gɛlɛya la ten sa a ka kuma a ka se ka gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan dɔ ka se ka bɔ a la min ye M5 RFP jɛrɛjɛkulu min filɛ nin ye ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi fɛɛrɛ ka sɔrɔ malidenw bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔna la bi u ka se ka bɔ a kɔnɔna la comité stratégique min filɛ nin M5 RFP tɔgɔ la u ko ko u ye jateminɛ min kɛ
min ye jamana politiko nasiraw ana gɛlɛya min bɛ da dumuni ko la ko u b'a ɲini jamana kutigi fɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛra octobre kalo tile 30 tɛmɛnen de ko u ka laɲini na gɛlɛya damadɔ bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ kuranko gɛlɛya ka taa se jamanadenw yɛrɛ sen dɛ ka hali bugunnatigɛ sɛbɛn minnu kan ka ɲini ka se ka ɲɔgɔndanw kɛ u sen dɛ ka o sɔrɔ ja yɛrɛ la walasa M5 RFP comité stratégique ko tiɲɛna a gɛlɛya bɛ bi kosɛbɛ olu ye jateminɛ min kɛ kuranko la bi tiɲɛna a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan ko kuranko gɛlɛya limanaw a tɛ se ka tɛmɛ nin kan a sera a dan yɛrɛ de la sa kuranko kɛmɛ ka gɛlɛya min se jamanadenw ma bi ka sɔrɔw nagasi cakɛda minnu bɛ yen minnu ye cakɛda dɔgɔmaniw hakɛlamaniw ani cakɛda kunbabaw a jala k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ EDMSA a ka kɔlɔlɔ kɔnɔna la bi ko n'i y'a lajɛ min ye hali kɛnɛyasow ye jamana maaw bɛ furakɛ yɔrɔ minnu na a jala k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u kan ka opérer kurantigɛ yɛrɛ kama u b'olu ka opération u b'a bila ka taa waati wɛrɛ la sabu n'i ye opération daminɛ ni kuran nana tigɛ yɔrɔ a bɛ kɛ baara ye ko a kɛmɛ ka kɔlɔlɔ min se kɛnɛyasow ma bi o de fana ka bon kosɛbɛ comité stratégique min bɛ M5 RFP tɔgɔ la u ko olu nana premier ministre fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a fɔ a ɲɛna ayiwa a k'i da don nin ko in na ale de ye gouvernement ɲɛmaa ye ayiwa a ka se ka fɛɛrɛ tigɛ joona walasa ayiwa gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan bi gɛlɛya in a ka se ka wuli ka bɔ yen walasa premier ministre a ye kuma ta a ye ngwari turu fɛn min kan limana o de ye ko nin waati in na énergie ko ko jamana kɛlen bɛ k'a ta ba la fɛn fɛn bɛ yen bi n'o kɛmɛ ka jamana in sɛgɛn ko énergie n k'a fɔ énergie b'a ko la jamana kɛlen bɛ k'a ta ba la bi yɔrɔ min ye jamana lakanani ko ye jamana ɲɛmɔgɔw y'o ta ba la nɔ bɔra o la ko ni ala sɔnna énergie ko a fana b'o cogoya de la ko nɔ bɛna bɔ a ko la énergie n k'a fɔ comité stratégique ka laɲini kɔnɔna la ko EDMSA ko in jamana a tɛna mɛn yɛrɛ fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ kuranko in na ayiwa ala k'o kɛ n'o tɛ maaw sɛgɛnna dɛ ale soir de Bamako kelen in a ka kuma la mali finitigiw k'u bɛna jan dɔ kɔnɔna la nka u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ gosi ani dori o ni ɲɔgɔn cɛ fasiri ka kuma la a jarala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko guruma o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana saba in cɛmancɛ n'o ye zone des trois frontières ye mali burkina faso ani niger o ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen de ye bamajiw ka ɲaga dayɔrɔba de ye nka forces armées maliennes ani burkina kɛlɛcɛw olu ka wulikajɔ kɛlen bɛ bi ka jugu k'u kɛlɛ hali taayɔrɔ yɛrɛ t'u la dogo t'u la bi u ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a jala k'a fɔ ko mali finitigiw sera ka caman de tiɲɛ a la nka ko gosi ani dori ni ɲɔgɔn cɛ a jala k'a fɔ mali finitigiw tun bɛ fɛ ka bin u ka jan dɔ kɔnɔna la nka ala ni jija yɛrɛ fɛ a kɛra mali finitigiw ka jɛkulu dɔ de don unité dɔ de don min tun bɛ ayiwa mɔmɔni na yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka ko u sera ka jugu ninnu gɛn u sera ka maa caman yɛrɛ minɛ u la u ye dɔw yɛrɛ bɔnɛ u ni na ko dɔwɛrɛ tɛ GSIM maaw de don ani SEMA coordination des mouvements de l'Azawad o n'a ka jɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ jɛ jugu la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ guruma ye yɔrɔ ye bi cɛ marifatigiw ka cayalen bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ f'u kɛmɛ ka daga yɔrɔw sigi a yɔrɔw la n'o y'u ka kɛlɛ dagaw ye nka an bɛ don min na i ko bi jamanaw mali finitigiw ka sanayɛlɛ kɛra sababu ye k'u ka dagayɔrɔ caman de filenkolo ci ka dakolon ci bi in na tagayɔrɔ kɔni tɛ bamaci ninnu na a caman bɛ yen u kɔni yɛrɛkɛlen bɛ fan caman fɛ i b'a sɔrɔ dugu fitinin minnu bɛ yen u bɛ taa baga olu de ma ani réseau minnu bɛ yen n'o ye nɛgɛjuru siraw ye u bɛ taa baga olu de ma k'olu tiɲɛ u yɛrɛ ɲinitɔ kɔsa in na o ɲɔgɔnna dɔ kɛra ayiwa rawurus ani gosi o ni ɲɔgɔn cɛ nka ko a tɛna bɔ u da k'a bɛ bɛn min bɛ tali kɛ burukina kɛlɛcɛw ani mali finitigiw olu kɔni bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye walasa ayiwa ni yɔrɔ sigidaw n'o ye guruma sigibaw ye u bɛ se ka lafiya u ka sigi la cogo min na limanaw ni kunnafoni an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen an b'a kuncɛ ni min ye o ye républicain ye ale kumana limanaw républicain y'a jira k'a fɔ mali ni turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko teriya jago nasiraw fɛ ko nafa caman de bɛ ka ye
Turki jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ teriya la. Ayiwa o sɛbɛntiyara Turki yɛrɛ a ka san 100 o sɔrɔli la. Kabi Turki jamana kɛra ayiwa a yɛrɛ ta ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o ta ko san 100 limana o fana ɲɛnamayara octobre kalo tile 29 tɛmɛnen n'i ye jateminɛ kɛ ni maaw hakili b'a la san 1923 o san de Turki jamana a fana ye wulikajɔw kɛ k'a daminɛ san 1919 ka na san 1922 fo ka n'a bila san 1923 la Turki jamana fana ye a yɛrɛ ta ka kɛ i n'a fɔ a damana jamana i n'a fɔ Mali fana y'a yɛrɛ ta cogo min na san 1960 ka kɛ a damana jamana ye n'i ye jateminɛ kɛ min ye Turki ka lasigidenso min bɛ Mali la yan nɔ u ka lasigiden Efe Seylan ani corps diplomatique caman fo ka taa se an ka ministre min bɛ an ka jamana ni jamanaden minnu bɛ tunga la Musa Ag Atayer olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ a jirala k'a fɔ ko waleɲumandɔn don ka ɲɛsin Turki jamana ma ani Turki jamana ka san 100 sɔrɔ kɔsannin na Ala ka lajarabi ye Turki jamana sɔrɔ n'o ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ ye Musa Ag Atayer a ye Mali jamana tɔgɔ la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Turki jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka jamana kuntigi n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye ka Mali jamana ka waleɲumandɔn ani tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma limanaw nin bɛɛ bɛ mun ko fɔ jamana fila in u bɛɛ lajɛlen ka haminaw ye min ye o de ye u ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na sɔrɔ ko nasira la o de la n'i y'a lajɛ ko baaraɲɔgɔnya min bɛ Turki jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye jagoko nasira la ko n'i ye a nafolo woloma k'a lajɛ dolari wari miliyɔn 143 ɲɔgɔn na san 2021 dɔrɔn na n'i y'o ta limana ko san 2022 la fana na dolari wari miliyɔn 196 o fana o falenni o de tɛmɛna Mali ni Turki jamana cɛ ni san 2 in na limana o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ ko taa ni ka segin jago nasiraw la a ɲɔ ɲɛnen bɛ kosɛbɛ Mali ani Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ o b'a jira k'a fɔ ko bɛn de bɛ ani Turki jamana cɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma de b'an ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila in min ye baara wɛrɛw ye o hali o bolodalen bɛ n'i y'a lajɛ kɔsa in na an ka drone minnu bɛ yen n'o ye pankuru fitinin minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛla la Turki jamana an ka drone ninnu caman sɔrɔla olu de fɛ yen kɔsa in na a jirala k'a fɔ Turki jamana u n'an ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma kɔnɔna la ko baara caman bɛ yen u bɛna u sen don o fana na i n'a fɔ sɛnɛ bagan mara usine mɔni ani sirabanko min bɛ tali kɛ kɛnɛya dugujukɔrɔ nafolo min ye kuranko ye kɛnɛya n'a fɔ kalanko a n'a ɲɔgɔnna caman Turki jamana y'a jira k'a fɔ a bɛna caman fara o baara ninnu fana kan walasa Mali jamana ani nin jamanaba in n'o ye Turki ye u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don nataw la cogo min na Sidiki Dembele ka fasiri don limana an y'a bɔ républicain kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma la ni Ala sɔnna sini ni Ala y'o jira an na gafe kuraw mana bɔ an na ye kɛnɛ kan k'o lakale an b'a fɔ a k'an mɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashon k'aw ye togo ɲɛ Infashon ni aw mago bɛ qualité la